adamanden ka mago dilanni ko kira kan soli de y'a sababu ye ni hamina ko gɛlɛ b'i la ka e yɛrɛ ka hami nɔgɔya k'a dilan kira kan soli de b'a la mana o kɛra soli modèle ye modèle ye i jija i ka soli caya n'i ye soli caya hami min b'i la a bɛ nɔgɔya yarabi ala k'an ka hamiw nɔgɔya na خامس عشرة التندرنادو إنها سبب صلاة الله على مصليا وصلاة ملائكة عليه ni soli la kira kan ko ala yɛrɛ bi soli k'i kan mɛlɛkɛw bi tila ka fara i kan parce que i ye mɛlɛkɛw ladege i ye ala ladege nka ala b'a fɔ a ma k'an ka sun i t'a mɛn ko ala sunna dɛ ala b'a fɔ a ye seli mɛ i t'a mɛn ko ala selila dɛ mɛ ala ko a ma inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ala n'a ka mɛlɛkɛw o bi soli kɛ ala kira kan a tilara ka mun fɔ o kɔfɛ ya ayyuha lezina amanu aw mɔgɔ minnu limaniyara ala ma a ye soli kɛ kira kan o tumana mɛlɛkɛw bi soli k'a kan o de la kira kan soli n'a kun danna adamadenw ma ni mɔgɔw banna a kun bɛ jɔ n'a kun danna mɛlɛkɛw ma ni mɛlɛkɛw banna a kun bɛ jɔ ye mais comme adamadenw dama tɛ mɛlɛkɛw dama tɛ fo ala yɛrɛ b'a la tumana hali ni diɲɛ banna soli bi continuer tumana a bɛ kɛ sababu ye ala yɛrɛ bi soli k'i kan et puis mɛlɛkɛw b'a kɛ fana na سادس عشرة a tan ni wɔɔrɔnan don إنها زكاة لمصليا وطهارة له soli bi kɛ sababu ye e min bi soli kɛ ala kira kan a bɛ komi e yɛrɛ farikolo jaga de bɛ bɔ la ni hɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye ka e yɛrɛ fana sanuya o ye wulibali ye o kira ye cɛ min ye ala kira ɲininka a ko kira ma ko ne ko diɲɛ wuli ye don jumɛn ye kira ko a ma ko e ye mun labɛn ka diɲɛ wuli kɔnɔ e diɲɛ bi wuli don jumɛn ye mun b'i bolo a ko kira ma a ko ne jigi da n ka seli kan ne jigi ma da n ka jaga kan n ye sun yɛrɛ min kɛ n jigi ma da o kan a ko nka n jigi da mɛ e muhamadu kanu de kan e kanu min bɛ yɔrɔ la dɛ n jigi da m'o kan kanu ye fɛnba ye dɛ ala kira ye cɛ jaabi mun na el mar'u ma'a man ahabba lahara don i ye min kanu i n'o de bɛ wuli kulla hizbin bima ladayhim farihun bɛɛ n'i ka jamakulu don ni buru fiyɛra dɔrɔn e kun ye groupe minnu kanu tuma na tagafanti maa si bolo ɔ i ye groupe min kanu i bɛ se k'olu mankan mɛn i b'i kɛrɛfɛ mɔgɔw kɔrɔ ko cɛ ko nin y'anw ka mɔgɔw ye ɔ e mun ye kira kanu don e ni kira bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ el mar'u ma'a man ahabba mana mɔgɔ ye mɔgɔ min kanu i n'o de bɛ wuli lahara ni mɔgɔ min ka soli cayara kira kan i bɛ fara kira kanubagaw de kan yarabi ala m'an yira u la na سابع عشرة التاني ولو فلانادو إنها سبب تبشير عبد بالجنة قبل موته ما بي ني بي دومين كيرا كان سولي اتي بو جينا يا فيو في كي تايرو lahara kono kuma ti tayaro do galodo sidna bilal bi fatu do minangwa a muso jomba kuna muso kashe anyama tikera doni ako muso makwe bi kashimu muso ma bi kashimu na muso ko ama muna ne ti kashi ni mine ka gele de ko min bi kambado bilal ko muso ma ako kana kashi akol shini nyonguma ya soro neni ala kirabe ala jina jardin foro Allahu akbar o sabali o modo wa ay soli chaya ala kiraka soli ba to ibi tayorodo iti bo jena ya fiu ni tado mana muhammadu to mana fo yoro afo sallallahu alaihi wasallam natuna sawla ni ya medron ashara ana muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu wa ibado ni seli wele kera na fara ashhadu anna muhammadu rasulullah ni bolo keta ka do nyena sallallahu alaihi wasallam o nyekele tifi
Ah, ne faida di to shi. Amuno mesijo kono ya ni wala. Kena mago ko ni dala. Direct nyawala. Foni nyang masa. Mono kala je directeur. Ni na fara ko ashara na Muhammadu Rasulullah singa aketa do mai ka do nyanata. Wallahi ngalila alala. O nyekelen ti fi. Anti fi bi. Hali very bi munu mbolo. Do be o tsaka very bla. Wallahi ya klitonina mani dumene naka ni ay bi verita o be babla nga ko yi sorode wallahi dadi ken nata do may ka do i nyedinge flala do ki sigi sallallahu alaihi wasallam wonu de la veri nyana fo o nyekele fana o nyekele o bidda ala kira kallah do ti yelema dai kuna te veri tige ne mai fo aba hakli to terma famudi ala kalimana da veri ko ame tafsirula o nana ne veri ko ga do nyana angara mo ne veri turo nyana ay du ko kera kudu ide ni yen ko fle fo du ko bi do ke ngwai ni mbone nyana na ho ngai jando ni na nya fi ngo momoru nani bi corona kono nye ko mainde ya fo nye ko mainde wallahi mo mi mbe na nya fira ni ye miliyo kemeda kwa kota ka nyekse kele flatede nyekse kele ndronda wallahi be miliyo kemeta be nyekse kele parce que nyana fanga boni ni ko problème may wallahi ni ko problème may wallahi ki to ninga siga foitala mana i nyeti fi ala kale manada era kan soli bi ke sababu ye ni ere bi sunya ala kirala Aisha ta ka kuma ce ako Muhammadu mako yali lahara ena unje bi ketawa kire ko so moko ko tola ako moko minga soli ka chaneka lahara unne de bi nyogon koro out mana ita fuka gere kirala ma fuka gere ma ijando soli la ala ka ji ijando kira kan soli la soli kilintele fengo fenka no qayma Allahumma salli ala nabiyil karim اللهم صل على النبي المصطفى اللهم صل على النبي رحمتي صلي كتشا إن ركلنا صلاة الإبراهيمية بي إن رؤلا ويبارك دي وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم ni o suratul ibrahimiya sebe ibiji ja selji tarani jimi o jito mi be sel daga kono iko ke kan nashino suratul ibrahim isigambe demi na ko sodu isigambe demi na ko danga dedu akungulo ko nai Allahu akbar kunati o jugo fon fembe ko de ba balika surunya alala de ba bla nyana resudi aba jandola parce que adama de fitini be komi bogo kene de ni bogo kene takiba bari sola abi son mais ni bogo jaradu ate son ni bogo jaradu mata